an ka taa sa wari tun ne bɛ se ka kɛ kojuguya an ka taa n'an sera yen kuma de b'a ɲɛnabɔ. A dun kɛra cogo di? Ne tɛ ka kuma o fɛ, a kɛra cogo di? Ne ka na mɛn. Fatimu, ne ka na mɛn. Mama ko wari tun n'ale bolo. Ka wari tunu wa? Ayi, ma sɔn. Ne ka wari tɛ se ka tunu. Fatimu, ne ka wari bɛ. Ne tɛ ka kuma e fɛ a? Han? Mama ko wari tun na. N'i y'a ye Fatimu tɛ ka kuma kɛ, Fatimu ye kalabanci de. Bi ka Fatimu ci ya? Han? E b'a kalama. Wari tunu a yɛrɛ da tɛ se k'a fɔ ne ɲɛna. A ma tunu, Fatimu ye kalabanci la, nka wari bila wo min kɔnɔ, a b'a labɔ bi sinon n bɛ da la bi. Fatimu e fana ka kuma sa wari tun na cogo min na a ɲɛfɔ kɛ. A bɛ se ka kuma. Fatimu ye denmisɛnnin wɛrɛ de ko wari bɛ tunu a bolo la. Wari ka tunu denmisɛnninw bolo, a ka tunu ye mɔgɔkɔrɔbatɔ fana bolo. Nka wari bɛ min Fatimu? Han? Ne tɛ ka kuma e fɛ a? O ma e tɛ mɔgɔ kuma mɛn a? Mama to e tɛ mɔgɔ kuma mɛn a? A tɛ bɔ ne da la, a bɛ taa dusu kasi den modèle ye a. Ne tɛ dɔ wɛrɛ fɔ aw ɲɛna, aw subakaden don, a ye taa ne ka wari ɲini ka na. A ye tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Halisa aw jɔlen de don a? Aw ka se yan bi ne ka wari tɛ. O tuma aw bɛ fɛ ka ne faga de a? Mɛlɛkɛni fila ko f'u ka nin siri ka d'an kun. Aw subaga ninnu aw bɛ sa ne ɲɛ n'Ala sɔnn'a ma. Ni ye hɛrɛ denko la, n'a b'aw bolo ko ne ta sɔrɔ aw ta ɲɔgɔnna dangadenya de la, a b'o fɔ ne ɲɛ. Mariam. Allo, Mariam. Basi foyi tɛ yan, n bɛ yan nɔ. Walayi ne ma se ka ye bi tɔntigiyɔrɔ la koyi. Ne kun b'a f'i ye ko n man kɛnɛ yan. Awɔ kɛ. N fari ma lafiya yɛrɛ de, o de kama n ma se ye bi. Mariam, ne filɛ yan bi kamanagan de bɛ ne la koyi. An cɛ tɛ yan. Aw kun bɛ ɲɛbɔ ne fɛ ko waritigi furu. Ne m'a fɔ aw ye ko waritigi furu filɛ, wari bɛ y'i kunna mɛ sɔnja dan don. Ja ne n'ale bɛ furu la san joli, kɛnɛmaden dɔ b'ale bolo. Ne t'o kalama. A filɛ ka na n'o de tilegan bilen fɛ. K'ale den. Walayi Mariam sɔnja dan. Se tɛ n ye o. Ne ko k'a tɛ bila an fɛ yen, nka se de bɛ n ɲɛ. O den yɛrɛ kɛlen ka na ne den ni siri ka d'a kunna. N t'a dɔn n bɛ fɛn o fɛn de kɛ. Et puis a bɛ tila ka min fɔ ko ne den kɔrɔmuso de o di den ye. Ko k'o bonya e n'Ala cɛ. Awɔ n y'a mɛn. Ok n y'a faamu. Awɔ. N terinin awɔ an b'a kɛ ten. K'an bɛn n'a kɛra cogoya min na kɛ n bɛ tila ka kuma i fɛ. Rose, jɔn ne ka so yɔrɔ yir'i la? Jinɛ, jɛ o jɛ bɛ yen, ko tiɲɛ tɛ fɔ a jɛla ni ɲɔgɔn cɛ. Nafa foyi t'o jɛ kɔntinin na. A k'o dabila, o ka fisa ma. Rose, ne m'i ka nin kuma in faamu. Mun fɔr'i ye, i ye mun mɛn? Et pourtant ne jinɛ ne dun tilen n'i ye yɛrɛ. Jinɛ, sabali. Ne tun t'a dɔn k'i bɛ sɔn ka nin kɛ ne na wa, mais i y'a kɛ a kɛbaga la wa. Rose, ne dun ye mun kɛ? Jinɛ, ja muso b'e bolo fɔ den b'e bolo. Nin y'a san 3 de an bɛ kanu na e ma fɛn fɔ ne ye.
Bonsoir. Bonsoir, ça va? Chérie, Ah, kɔrɔ baasi t'i la? baasi tɛ yen, i ni ce yen o. Baasi tɛ yen. E nana joona bi dɛ. Awɔ kɛ. I fari dun a ka fisa. Awɔ, I ye fura ninnu bɛɛ ta kɔni. awɔ. Ah, là c'est bien. Denmisɛnninw taara min? O kun bɛ yan dɛ. Mama. Mama. Naamu, mama. A ye na, aw fa nana. Ah. Aw ka ko bɛ cogo di? Kɔrɔ baasi t'a la? Ah. N natɔ ka bɔ dugu kɔnɔ. N nana aw sama complet 2 la. Aja, comme e kɔrɔ ye, e pere k'i ta ta. Ah, donc couleur jɛman de ka di ye? Ah, ok. E b'o ta. Mama, e ka nin minɛ. Papa, ne denmisɛnnin bɛ jɛman de fɛ. Mama, o la. Ko couleur 2 de don. Déjà que Aja ye jɛman ta ka ban. Comme ça, e bɛ prochaine fois kɔnɔ, i y'a faamu. Siɲɛ wɛrɛ ni n bɛna n bɛ e ta kɛ jɛman ye. Papa, ne t'o fɛ. A bɛ ne minɛ, ne bɛ jɛman ta. Ne kɔni t'o fɛ. Ma fille, faut pas compliquer les choses. Hein? Siɲɛ wɛrɛ, n'i nana n bɛ jɛman d'i ma, i y'a faamu. Ayi, papa, n'i nana siɲɛ wɛrɛ i bɛ jɛman d'a ma, ne bɛ nin de fɛ. Ne kɔni bɛ nin de fɛ. Mama, o man di n ye dɛ. Jɛman in ta. He, a d'a ma joona joona ɲɛ la. Est ce que fa t'e la? E bɛ se ka na cogo di ka na ne den place ta yan nɔ? M'a fɔ i ka a d'a ma. Tɛmɛ k'a a d'a ma. Ne ma kanga de ye yan. E fana b'a fɔ k'i ɲɛna ta mun na? M'a fɔ i ma se ka i k'a to a ka choix ta. Kɛnɛma den tɛ kɛ fosi ye ne kɛnɛma den tɛ. Taga. Ne ye kanga de ye kami na dun i tɛ se ka ne den place ta dɛ. Mama ni kɔrɔ sa. I bɛ ne ɲininka n dalakan na. Hey, i ka molibaliya ani i ka sigitigɛla kun tɛ ka bɔ ne kan. N'a sɔrɔ i kun b'i ba dala minɛ, o tɛ kɛ ne fɛ yan dɛ, i tulo bɛ n na. N'i ma mara ne b'i mara. Adamaden molibaliya a jɔlen de b'a nin. Tɛmɛ ka t'i kɛ ci la. Marabali. Fatim, wari in binna min? E yɛrɛ tɛ ka se k'a bin yɔrɔ fɔ. Wari ma bi ko dɔ de y'a minɛ ne na. Dɔ jɔn? O m'o kɛ. O m'o ye jɔn ye fɛnɛ? O don na sa fɔ jɔnni min y'an na jɔ yan fɛ k'i tɛ san na. O de y'a minɛ ne na. O bɛ ka wari minɛ yɛrɛ wa? E n'o ye ɲɔgɔn cogo di fo ka t'e ka wari minɛ yɛrɛ? Ne tɛmɛtɔla de bɛnna ne yɛrɛ. Ne fana ye n jɔ ka foli kɛ. A fana ye ne ka wari minɛ ne na. Non, merde, o bɛ se k'e ka wari minɛ cogo di? A tɛ se ka jara an ka taa nɔfɛ. Nin y'o tatɔla ye nin. Nin ye bɔtɔ ye. Kalanyɔrɔ la kɛ. Kalanyɔrɔ la den mais samedi kalan tɛ e b'i jɔ k'e taara kalanyɔrɔ la. Cɛ bɔ ne da la sa ne ye tɔgɔ fɔ ne ko n ko Fatimi. Ne ma juguman fɔ koyi. Ne bɛ ka kuma i ka kalanmanciya position de la. Samedi bɛ bɔ k'e bɛ taa kalanyɔrɔ la. Kalan bɛ yen samedi ya? Jo, i tɛ ne fa ye i tɛ ne ba ye. An su ani n fa tɛ juru sara o ye kelen ya. Ne ko n ko Fatimi ne ye tɔgɔ fɔ. I tɛ se ka ne tɔgɔ fɔ. Et puis encore mɔgɔ n'a ka dusukasi to ɲɔgɔn na wa, i y'a mɛn? N'i dusu kasilen don o tɛ ne nɔ yɛrɛ o tuma ne de ye dusu kasiya. Fatumata e fana ka sabali sa min b'i bolo f'an yɛrɛ b'an pereselen. Ne bɛ fɛ ka dɔn aw bɛ ka taa yɔrɔ min ne bɛ fɛ ka taa aw nɔfɛ de. Fatima an ka taa an sira. N'a y'aw diya an b'a jɔ ne ko Aja. Naam papa. J'espère que i ni mama sera ka da dilan kelen kan. Ayi papa ne ni mama tɛ ne ni Alima de dara. Comment ça Alima? Ah? Ne ma fɔ i ka taa si mama fɛ yan. Tante Tari ko ne ka taa n da Alima fɛ yen. O kuma tata ta de ye ne ka so yan. Ne de bɛ décision ta wa ale de bɛ décision ta. A ka ɲi n ye nin faamu. Désormais i bɛ t'i da mama fɛ yen. N'a ko k'i t'i da yen i b'a fɔ n ye. Awɔ n y'a mɛn papa. Ni min bɔra a la a bɛ n'a fɔ. N'a y'a sɔrɔ ale ta de ye ne ka so ye a bɛ n'a fɔ n ye. I bɛ se ka taa. Tata. Tata. Naam. Viens ici. Et t'es là, Béa? Naam chérie.
Nam vient. Oh, my baby. Nicoron. Jumain. Hein? Oh, Jumain. Eh bien, Mika, qu'est-ce que ça veut dire? Ne me pas. Tiens, Tata, faites très très attention. On est où à fond? Ne pas ni bête, qui est là de où est, qui est là n'a ni souille les choter. Ana mu fi mo ke, ne mu ne ke. Amena mega kangar de kenema de mukuma na yoro. Kenema de ne te, ibi ga mu de ga no de ko te. Kenema de ne. Ne be femi fi sawali. Amena ne bigi buya, ne bigi gasisi. Tiens, ni ma sawali, ibe na bla kola ko mi mani yere. Comment on dirait que ebe na de nunu woloma ka bonyo ngona. Donc, ça fait ebe fe ka ne ka so chiri. Hein? Ni ga so chiri, kenema de ne ga so chiri, na ya muna. Muna iya Allah ni yere. Munante na na. Ga de so re ya. Kenema de ne ga duji, ni ga so chiri. Sidana kuma mi da wona bla ko. Imam fomo. Kana na ne diun fara ka bonyo ngona. Ne bolo ebe ke gnali la de. De nunu ikango u fara nyonga ne ka u benkele ma. Ito ke fibe u fara ka bonyo ngona. Bita ko bitani. Ni y'a même kulo la kwa shira barakela fi. Si c'est toi qui as construit ma maison là, tu vas me dire. Il faut que ma flosani kuma. Avec shi barakela fi bi avec shi. Ane de na sera kuso de le wana wo finya. Ni mu de ka wo de me ko le finya na. Ale ka finya ka ga shi yoro. Avec shi ali shi. Ate shi ne de ga so ko u te kuso de le wana. E ma de sera shi su. Na ya soro ele ne ga sojo. Como a shi da barakela fi, o le ga na ne da shi shi ku ku ko ra ke. E be na fa mu la mu gera. E mo to ro wai. Ya filɛ ne baw y'i ka wari di. N ka cɛ tugun wa? U kɔrɔ. Fati ko k'i y'ale ka wari minɛ, e t'a dɔn k'a fɔ k'an ba de y'a cɛ. Aw ba den ɲuman ne ka sira de b'aw ba la. Aw ba t'a jɔ ne ka dɔ mɛn. N ka cɛ an ba ko de ko ni Fati mana wari k'a kana don so, a yɛrɛ y'a gɛn ka bɔ. Ne ka sira de b'u la. Fatim donna so a ma don so, o nafa de bɛ se ne ma. N ka cɛ ne mana ko wɛrɛ i ye wari minɛ o wari d'a ma an k'a bila. Dɔgɔ, ça fait ne y'a faamu sisan. E de jamanen don, e de falen don i ba sinji la sisan, f'e bɛ na ne ɲininka dalakan de la. Bon ne ko ne tɛ wari di sisan, e bɛna se ka mun de kɛ? Ah? N ka cɛ, o y'ara kuma tiɲɛ dɛ, o ye. Ne t'a ɲɛ ne yɛrɛ fɛ yɛrɛ, so a ka di cogo min an k'a kɛ ten. Ne ye wari minɛ bi, a bɛ n bolo, bon n t'a di bi, n t'a di sini. E b'i yɛrɛ filɛ min ye to ye koyi. Min dagali dara wari d'an k'a bila, i ma sigi fɛn fɛn o bɛɛ bɛ bɔ a la. Ya kana kɛ ten sa. Kana kɛ tan den ma, n bɛ k'a yɛrɛ filɛ gɛnsa i tɛ gɛnsa ye koyi. E min ye ne yɛrɛ nɔgɔn de. Ok, c'est bien. I ka kumaw fɔ, n'i tilala, i bɛ kuma ne fɛ quoi. N ka cɛ, e bɛ ka taa da? N'a b'i kɔnɔ an bɛna n kɔ don wari na, min dagali dara wari in di ka na an k'a bila. N ka cɛ, i tɛ wari in di ka na, e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de? E bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn de? I bɛ daba di a na ne ye den segin a kan kɛ. Ne fa to yen sa. Sɔɔni tɛ ka kuma i da bɔ a la. E k'i jɔ kɛrɛfɛ, n bɛ tila k'i ka compte régler ka d'e ma. Ko ne kɔrɔkɛ de don. N tɛ k'a fɔ k'i da bɔ a la. Ne ye den segin a kan kɛ, n tɛ bɛɛ yan. Kuma kɛ. Kelen da fila kan dɔrɔn k'i. N ka cɛ, yafa n ma. Yafa n ma den ɲuman. E bila koro yen. E ɲɔgɔnna ne bɛ i panpan ka na ne kama. E sigi b'a dɔn ne ye mɔgɔ sugu min ye fɔlɔ. Ah? Den bɛ se ne la. O ba ma wolo fɔlɔ. A bila ka bɔ yan. Fatima, an ka taa. Fatim, i jɔ yan. A bila ka bɔ yan. I bɛ t'i kɔrɔkɛ wele ka na ne kama. Ah? Den bɛ se ne la o y'i kɔrɔkɛ yan. Fo k'i kɔrɔkɛ sa. Walayi bilayi a tɛ se ne la. I y'a mɛn? Tɛmɛ ka bɔ yan. I ka taa ka bɔ yan. E k'a lajɛ ba i k'a bɛ siran. I jɔlen ne don o ɲɛkɔrɔ. A bila ka bɔ yan. Na. Hɔn, i ka nin 200 in de tɛ yan.
a minɛ bi ta kɔ bi t'a ɲɛ n'i y'i jɔ n ka sira kan fɛn fɛn t'i kun na o bɛɛ bɛ bɔ a la an kana bɛn alikari kɔnɔ i y'a mɛn a bila ka bɔ yan. Allah, mama jolie. Cuma bari tanto. Dogo, mpamsa. Nena uwe mama rekwe. Me nena mama mai komi nye ngache. Ijara ngache me mama gani kwa. Ipse gitu apa nyana? Ni kwache ga ku ndo turu. Hey, iti yere buya. Ina ko mu ko na be katemenina. Ngana kan yere buya to godi. Yo ko jara yere nena mama no. Mama. Ubatu isa gitu apa folosa. Mama. Mama to gi. Chebe pere mo to we tan to godi. Ne tiga empula ma fa giya mo. Bone dala sa mo bi ko ri. Mo ko be ne ko de jume. Ni gi sama ka bone mo bi ko. Ne ko ne ga dire be ku lo na ne mu fe ne mo me. Mama meni no pe fo sibi kla kan lam sa tanto. Yere mo ko be problem la. Problem ta iba ye sansan. Che mama problem fene wa mo bi yala problem nyina. Ni ay nana ngate ite nyini nga folo nana kumuna. Ibone de la de ne ga mo go bo kuna. Ne ma fiena de tiki ga fara ne la. Ne te fara na. Ka fari la to meni no fe bi kla kan mamari tanto ul dabla sa mama. Taga bo amaso ben taga bo amaso. Fade sa wo jole na ibe. Ay no ne nalm la ya fuya kana finti droga so nga plama shiri ga bla. Taga bo amaso ben. Ye mo go toro. Che. Kuma muni beni la tanto re. Al bishi tiga tani ma fene. Mana puma droga chaba wulina. Donare ga bla re. Mama. Emna na dam. Nyangonte. Ya se papa ma fete na kune kana ndelna. Papa wo ke kana na papa wo ke kana idane ka dilanga. Ni glance na dom na ne afra ko ne kele ne ga daga. Ne papa wo ke kana daga be da dume ka tote ka dane ga dilanga. Mama, ike sabali. Abelata mangana ne tena shule tatu nganda. Mana ke tena re. Ne mangane ke tilage mangane ke beneno. Be bo ka so ka ni daga kise bilen sigi mo kolela. E be to ka so ka sura le ta ko mama si. Ni banero panere. Orechi. Ni taga yoro binna. Yani ni faga sui. Awo, ni fa wa shiju koni. Ni labe anure. Ajara mo me majam ko ni bitu yanu. O fiere ne ka sia kula. Taga fa papa yana ka glance ngadi mai hi daga ni ne ka glance ni tena daga. O mama mo, kuma be do ya fa we ya fa. Ma fenya na ki korom su ni ya. Ne korom se ka ke. Ne korom se al ni ne fan ni bakeri ke to te ga dan glenga. Ta o papa ga glance ngadi mai te dan glenga. Ni tente fe wale. Ita ne fe ne gam. Suba gam so blani.